Ambe foli ani wali ɲuman dɔn ta ko ɲɛsin aw bɛɛ lajɛlen ma nin sanga in na aw minnu sɔgɔlen banna Cherifla jabarani sanfɛ an Dambe jɛmukan tɛ fɔ aw minnu kɔ ani aw minnu ye Dambemaa ye jamana in kɔnɔ kɔ kan aw bisimila aw ka jɛmukan kɛnɛ kan bi ani an karamɔgɔ bɛ ɲɔgɔn bolo n'o ye Jeli Magan Sumano ye an y'a fɔ aw ye ka caya k'a fɔ fɛn o fɛn n'i y'a lajɛ i bɛ taa sɔrɔ sababu b'a la ale sababu ɲuman ye Ala ka hinɛ an ka cɛkɔrɔba la n'o ye Alhaji Bakari Sumano ye ani a bɛna kuma fɛn minnu kan bi yani an ka don a kɔnɔ an b'a fɔ Jeli Magan salamu alaikum. Walaikum assalam wa rahmatullah. An bɛ Ala fo ka Ala barikada. N y'o f'i ye n ko jɔn bɛ diɲɛ ko ko min na i b'a bonya segin Ala de ma ale ka sɔn de y'a bɛɛ lajɛlen kɛ. Ale ko n'i y'ale ko dɔn k'i ka da la k'ale ti yen fiyewu f'i ka tɛmɛ cɛbaw la cɛba fɛ n'o ye sanumaw na sanuma ye Mahamadu ibn Abdulayi an bɛ sɔli kɛ ka taa fɛnɛ ma nin waatiw kɔnɔna na ka laban ka an ka bonyamasegin k'an ka diɲɛnabɔ sababuw ma Ala sɔnna k'an ka ɲɛnamaya sababu don olu minnu na u ka duwawu k'an ye an bɛ sigi fɛn min kunna a bɛ laban ɲuman na cogo min na o barika Ala y'o d'olu ma ka tila ka filɛlibaga cɛman ni musoman bɛɛ lajɛlen fo minnu samanu danbe nɔfɛ minnu sɔkɔrɔw danbe la. Malien bɛɛ lajɛlen tulo b'i la jamana in kɔnɔ jamana in kɔ kan Jeli Magan ayiwa bi ɲininkali kɔni a bɛ histoire ko fɔ ko n'a tɛmɛna kosɛbɛ ɲɛfɔli caman b'a la siga t'o la an ka jamana in maaba jamana don kosɛbɛ kɛra kɔnɔna na wallahi nka bi an ka maaba min ni an b'o ka kɛnɛ kan o de ye Samory Toure tabarikala a ka histoire ka ca a bɛ kalan nasuguya bɛɛ lajɛlen na kosɛbɛ nka ɲininkali la bi Dambe kɛnɛ kan an bɛ fɛ k'i ɲininka Samory Toure jɔn don. Ayiwa tabarikala Jalo nin baro in ka di ne ye kojugu an ye sigi ko caman kɛ n k'i ma ne bɛ sigi bonya ni lafiya caman na Tourelakaw nɔ b'a la o dɔ ye Segu Dafejɛ a n'a badenkɛ n'o ye Mahamadu ye parce que ni badenya ɲɛn'i bolo dɔrɔn a bɛ se k'i miiri jigin Samory n'a dɔgɔkɛ Kɛmɛ Burama de la o de kama ne ko ale ma n k'a ka Kɛmɛ Burama de ye Mahamadu ye. Siga t'a la. Ni munumunu na tuguni n bɛ ɲɛma da n bɛ honorable Kasum Toure a n'a badenkɛ ye Yakuta Toure ale fana n'i y'olu fila ka badenya filɛ o b'a jira k'a fɔ Tourela ye badenya misali dɔ ye nka i da tura cɛ dɔ tɔgɔ la bi Alhaji Samory Toure Samory ko b'a jira an na k'a fɔ dakan sa tɛ mais nakan fana tɛ kɔrɔbɔ den min ni Ala y'o dan ko bɛ masaya kɛ ko sɔn kɛra ma ko den yɛrɛ ni kaburu tɛ ye ayi bamanankan giriman ye dɛ Ala sɔnna dodo min ka kasi sɛgɛ t'o den ma tan o ma kɔrɔbɔ kuma in n'a kɔrɔ bɛ ɲɔgɔn na bari n y'a fɔ ka da yɔrɔ dɔ kan mɔgɔ caman bi Samory ko kuma mɛn nka Samory jubaju m'a dɔn Samory bɔra du min na sɛgɛn kun tɛ du la ka bɔ fantandu kun sɛgɛn kɔfɛ min bɛ sɛgɛn kɔfɛ o ye kɔli ye kɔli fana kɔfɛ min bɛ o ye dɔgɔ ye dɔgɔ de tun bɛ Samory la dɔgɔ awɔ a bɔra du min na Ala k'an kisi a ma Samory wolofa de tun ye lafiya ye sigi kɔnɔna na Ala ma lafiya kɛ sɔrɔtigi ye a kɛra sɛgɛnmɔgɔ de ye a ma lafiya bololankolon kun nka karisa wolola ne ɲɛna tan i bɛ se k'o lakale nka a bɛ laban tan o tɔ ye gundo tɛ ta o tigi ye Ala ye o kama don dɔ Ala nana kɛ lafiya dalen sunɔgɔ la a ye sigo dɔ kɛ sigo in na a y'a ye de sugunɛkɛ de y'ale minɛ a bolila tuma min na ka taa gɛrɛ Bintu la sigo in na a y'i sigi k'a bɛ jalaminɛ kɛ o jalaminɛ min donna binkɛnɛ kɔrɔ o yɛlɛmana ka kɛ tasuma ye ka binkɛnɛ jeni i y'a dɔn tasuma kɔni binjala jeni o faamu ka di nka tasuma binkɛnɛ jeni o ye kabako ye kabako don a wililen sunɔgɔ la a nana sisan k'a bɛna ka na sigo in de kɔrɔ ɲini dɔɔninkɛla minnu bɛ masakɛ kɛrɛfɛ
a nana a ye kunnafoni bɔ a y'a bɔ ka bin olu ye olu y'a jira masakɛ la ko sego in kɔrɔ ka girin dɛ nka saraka min bɛ a la a se tɛ lafiya ye mɔgɔ min bɛ k'a dahirimɛ ɲini o m'o sɔrɔ n'i ko ka misi joli saraka da o tigi kun i y'a dɔn a kɔni ma dabɔ ɲɛnabɔli kama o kɛlen masakɛ ko sisan kankɔrɔ sigiw ma ani dɔɔnikɛlaw ma a se tɛ nin ye yala ne min y'a ka masakɛ ye ni n sera ka saraka in bɔ a tɔgɔ la a bɛ minɛ a ma wa o ko baasima tɛ n'i ye saraka in bɔ a dan ye da ka bɔ parce que a ye sigo min kɛ sigo in saraka bɛ taa bɔ nin de la ni e ye nin di dɔrɔn a bɛ minɛ kunun t'i ko bi u ye saraka in bɔ nka kuma in kɔrɔ ye di ale ka du ye fantan du de ye ni fangatigi nana b'o la ka jamana minɛ o tɛ tasuma kɛlɛ ka bin kɛnɛ jeni sa wa donc Samory fa de tun bɛ tan fɔlɔ bari ala ye muso 2 de di a ma muso fɔlɔ o ye sɔgɔna ye Samory fa yɛrɛ a wolofa n'o ye lafiya ye lafiya muso fɔlɔ de tun ye sɔgɔna ye muso 2nan de tun ye kɛmɛ ye awɔ nka Samory ala ye cɛman 2 de don fa garisɛgɛ la Samory o de wolola sɔgɔna fɛ burama de wolola kɛmɛ fɛ nka olu nana mun jira diɲɛ na ko kurusi jala ka sɔrɔ ni sinji ye bari tɔgɔ bɛ bɔ tɔgɔ la jamu tɛ bɔ jamu na siga t'o la u ye ɲɔgɔn minɛ o de kama n'i ka badenya jara i bɛ taa k'i sanga Samory ni kɛmɛ burama ma o b'a sɔrɔ i ka balimaya de jara n'a ɲɛna awɔ Samory y'a ka ɲɛnamaya daminɛ a commencera ka mɔgɔya a y'a daminɛ ni jadoya de c'est-à-dire birika minnu bɛ taa mɔgɔw attaquer sira la ka bin u kan k'u bolofɛnw bɔsi Samory ka ko daminɛna tan a bɛ birikaya de kɛ bon a tora la o y'a sɔrɔ cɛfarin dɔ fana tun bɛ yen ko Ndayi o ye bamananya Ndayi fana ye a sigiɲɔgɔn dɔ ye o bɛɛ ye dugu kelen mɔgɔw ye nka cɛfarin kɔni don bon ala nana kɛ jinɛmuso dɔ de Ndayi kanu donna a la jinɛmuso in nana Ndayi ma a ko i ka cɛfarinya cogo ye ne diya e yɛrɛ kɛcogo ye ne diya nka ne b'a fɛ k'i ka cɛfarinya tɔ sinsin n bɛ fɛ ka na kɛlɛ d'i ma kɛlɛ d'i ma ye jumɛn ye i tɛna kɛlɛ kɛ min bɛ goya i la bilen bari i kelen tɛ kɛlɛ la ne b'i kɛrɛfɛ n bɛna kɛlɛ d'i ma Ndayi ko n'i nana di yan k'a bɛ diya n ye a ko Ndayi ma n bɛna d'i ma nka i bɛ s'a kɔrɔ fɔlɔ wa mɔgɔw ma kuma ye faamu mais lahala minnu b'a la a ye Ndayi ɲininka n'a bɛ se olu de kɔrɔ fɔlɔ Ndayi ko a bɛ se a ko bon i b'i labɛn kɛ juma su n bɛ n'i bara mais n t'a fɛ ka cɛ sɔrɔ yen n t'a fɛ ka muso sɔrɔ yen e dun musotigiw de don musow i tɛ s'a bɛɛ lajɛlen na donc k'i jija n kana mɔgɔ sɔrɔ ɲɛ n'o kɛra n bɛna kɛlɛ gundo d'i ma Ndayi ye layidu minɛ juma su bɛna se Ndayi ye muso 3 b'a bolo a y'u wele k'a jira u la bi aw bɛ diɲɛ ma bari lahalaya bɛ ne na bi o ni aw ka siri tɛ se ka taa o tuma aw bɛɛ bɛ diɲɛ ma n kelen bɛ da n ka cɛso kɔnɔ bi nka n t'a fɛ mɔgɔ ka gɛrɛ n na bari ci bɛ n bolo muso kelen b'a musow la o ye filamuso ye o ma sɔn o ko n'i y'a ye nin bɛɛ la i bɛ taa sɔrɔ bi ko kolon dɔ de kɛta b'a bolo min kama a bɛ k'an tɔw gɛn ka ma bɔ a la filamuso yɛrɛ y'o fɔ bon o ye kɔɲɔmuso de fana ye o fɛn bɛɛ kura man ka di sango tɛ kɔɲɔ surtout o filalama ni naaninan kɔni bɛna don e ye 3nan ye ni naaninan bɛna don e sago to ye da a ka di e da ka sɔgɔ de donc sisan ale ma kuma cɛ kɛlen k'a ka labɛnw kɛ muso y'i mɔlɔnti ka na don k'i da Ndayi ka dilan kɔfɛ ka sunɔgɔ ye sufɛ Ndayi hakili la k'a kelen bɛ so kɔnɔ fo jinɛmuso dugu tilara a fora ka na don Ndayi kan a donna dɔrɔn min bɛ dilan jukɔrɔ ja dar'a kan a ko Ndayi ma ko ne dun y'a f'i ye k'e tɛ se ne ka ko kɔrɔ dɛ k'e pourtant
kan ni mɔgɔ biya ndai ko mɔgɔ te kan ni mɔgɔ biya fulamuso barila ka wuli ki jɔ jinamuso ko ndai ma ko ne hakile ye cɛ de ma taara ɔ wagati tɛmɛna jinamuso wulila n'a ma ɲɛ nin ye kɛlɛcɛ farin de ne n'u fana filɛ nin ye baara min na cɛfarinya sira de don o tuma komi nin dɛsɛra a kɔrɔ n bɛ taa di Samory ma a nana a ye laɲini kelen ninnu kɛ Samory fɛ a ko Samory ma a ka di ne ye ka ne sɔn kɛlɛ la a ka di ne ye k'e sɔn fanga la a ka di ne ye k'e dɛmɛ diɲɛ ko bɛɛ dɔ la nka n ye laɲini min kɛ n dayi fɛ o dɛsɛra yala e bɛna s'a kɔrɔ wa Samory ko a bɛ se Samory Toure awɔ ɔ a ye jumasu kelen laɲini Samory fɛ o jumasu a nana effectivement Samory ye fɛn bɛɛ batu yɛlɛma ma don a la ɔ a ye kɛlɛ gundow d'a ma nka a labanna ko Samory ma ne kɔni kɛtɔ don ka n kɔ don nka n bɛ fɛn kelen ɲini i fɛ nin fɛn dilen kɔ i ma sisan i ka fɛn tɔ tora saraka kelen ye Samory ko ye jumɛn ye a ko i bɛ soli kabi siyɛ mana kase ko magotigi ye jɔn ye a to e ka kɛ magotigi ye i bɛ taa i bɛ fɛɛrɛ kɛ o don kelen jani tile ka wuli ka gban i bɛ jija i bɛ bugu dɔ jɔ ka bugu in ban don kelen ka laban ka si a kɔnɔ fajiri mana se i bɛ wuli i bɛ tasuma dɔ bugu in na i b'i jɔ ka filɛ sisi mana taa fan o fan min fɛ n y'o yɔrɔ minɛ ni d'i ma bugu in sisi mana ɲɛsin sisi mana taa fan o fan fɛ taa ye kɛlɛ bɛ ja i la yen bon ni tulo kunnandi tulo kunnango ladilikan kelen de don ni tulo min sɔnna ka ladilikan mɛn a bɛ fɔ o de ma ko tulo kunnandi nka tulo min banna k'a mɛn a bɛ fɔ o tulo de ma ka kunnangoyara Samory y'o lamɛn a ye baara kɛ n'a ye a solila a taara bugu jɔ fɛn bɛɛ tigɛ kabi fajiri ka na ka fɛɛrɛ kɛ ka bugu in jɔ k'a tile kelen ban a sira kɔnɔ fajiri ko mago bɛ jɔn na Samory k'ale ye magotigi ye a wulila a ye tasuma bila bugu in na n'a fɔ a fɔra ye cogoya min na jinamuso fɛ bari jinamuso y'a jira a la ale kelen tɛ ale ye filanin de ye sisi bɛ taa fan min fɛ o kɔrɔ ko y'ale ka se bolo ye Samory bɛ s'o bɛɛ la nka ni sisi ma taa fan min fɛ a k'a dɔn ale filanin tɔɲɔgɔn de bɛ yen donc fanga min b'a la o fanga kelen b'o tila a tɛ se o yɔrɔ la o de kama Samory ma se Sikaso la abada ah non Samory ma se Sikaso la ɔ Samory kɛlen ka don sisan kɛlɛmasaya kɔnɔna na don dɔ Ndayi de ye ci bila fɔlɔ mɔgɔw kɛ kɛlɛ kuma t'a la o kana fɔ Samory ko mɔgɔ bɛ Samory jateminɛ ko Samory to ko Samory kafiri cidenw dɛsɛra nka ni ko ma ban kɛli ma a lakali fana ye wajibi ye dɛ a bɛ lakali ci ɲɛna ɲɛfɔ Samory ye Samory ko nin tɛ baasi ye a ko cidenw ma n b'aw kɔma segin aw ka taa fɔ Ndayi ye ko n bɛ n'a kan kalan ka se k'an latubi an de tɛ kuma kɔrɔ dɔn n'o tɛ a bɛ ka fɔ minnu ye olu b'a dɔn o fɔ Ndayi y'a dɔn ko wulila Samory ye Ndayi de nɔ minɛ sa n'a fɔra Ndayi donna nin dugu la Samory bɛ ci bila ka na fɔ dugumɔgɔw ye a fɔra n ye ko Ndayi nan'i bara ni Ndayi b'i fɛ a bɔ i k'a jɔ n ye ni Ndayi b'i fɛ i jija i ka n ladɔnniya janni n ka don i ka dugu kɔnɔ n'o tɛ n'i y'a don i ka dugu kɔnɔ hali n'a taara dogo dɔ de woro kɔrɔ ni nana n b'a tigi woro kɔrɔta ka Ndayi labɔ ni n dɛsɛra woro in kɔrɔta la n'i ye gɛlɛya la n bɛ woro kari ɔ dugu minnu dɔw siranna o dɔw bɛ kɔn ka kɛlɛcɛ dɔ bɔ k'a jɔ n'u nana ka na se u b'a fɔ ko a y'a fɔ Samory ko Ndayi nana yan nka a tɛmɛna a ma jɔ minnu siranna olu y'o ta kɛ ten o kɛra yɛrɛ ɲini ye san a kɛra yɛrɛ ɲini ye ɔ nka Samory ka sɛgɛnba kɛra a y'i tilen Ndayi nɔfɛ mais Ndayi ɲini nafa taara don Sikaso a dun fɔra ye Sikaso tɛ a place ye parce que jinɛmuso ko sisi ma taa fan o fan n'i taara i tɛ se yen na Samory ye kalo 9 kɛ
Sikaso kɔtɔrɔnin kɔnɔ u jɔlen bɛ jinda la u bɛ ka Sikaso ka ɲini u dɛsɛra don kelen Samory ko a kɛrɛfɛ mɔgɔw ma k'a y'o jɔ ko n bɛ n dɔgɔnin dala ɲini pour que k'a lamɛn n'o ye Burama ye o don na u y'u sigi baro la delili kɔni ye tulonkɛ de ye o mais n'a tigi sɔn a bɛ kɛ sɔbɛ ye a ko ne yɛrɛ dɛsɛra Sikaso minɛni na ja Burama de siranna saya ɲɛ ne ma se ka Sikaso minɛ dɔgɔkɛ ko n kɔrɔ ne hakilila saya ye donse de nka ne t'a dɔn ko saya sirilen bɛ cɛfarinya ni jitɔya la n kɔrɔ ni saya kɔni sirilen bɛ cɛfarinya de la walima kelen ka kisi saya ma k'o sirilen bɛ jitɔya de la ko n kɔrɔ o kuma ne bɛ sa sini dɔgɔkɛ ye nin fɔ Burama y'o de f'a ye ne bɛ sa sini bon Samory m'a ta ba la parce que juste pour lui a y'a taquiner ka dusu de don kɔnɔ k'a lami maintenant su fɛ a ye fɔlikɛla bɛɛ wele k'u sigi ka tila k'a ɲini musow fɛ ni a sara o bɛna firiya fini don ka kɛ cogo min na o k'o don ale ɲɛkɔrɔ u sigira o don de fasa min bɛ da Turelakaw la dara o don de ko n tɔgɔ tɛ Sori ne tɔgɔ de ye Kɛmɛ Burama bari a fɔra Burama bɛɛ ma ko Sori Ibrahima k'ale diɲɛna Sori ko kɔ nka ale ye Kɛmɛ de ka Burama ye Sori ka Burama t'ale ye o de kama dɔnkili wele ko Kɛmɛ Burama dɔnkili in kɔnɔ a ko n kɔrɔ bi ne kan k'e fo k'i barikada n kɔrɔ n'i y'a jate minɛ diɲɛlatigɛ la ne yɛrɛ ko muso min bɛ diɲɛ muso bɛɛ lajɛlen dɛ n'o ye Mariyama Sire ye n y'o di ne ma n kɔrɔ ne kan k'e fo k'i barikada kɛ n kɔrɔ barikada kɛra ne ma wajibi ye soja min ɲɔgɔn tɛ dafejɛw la n'o ye Yogoro ye n y'o di ne ma ko ne ka yala ka kan sago kɛ cɛmanninw na n kɔrɔ ne kan k'e fo k'i barikada dɔgɔnin bɛ ka kɔrɔ tanu nin cogoya in na tan awɔ a laban na ko n kɔrɔ ne kan ka segin k'e barikada kɛ mun de kama e de sɔnna ka ne sɔn da fila la ne ye min tɔgɔ da ko jugufaga ko ne kan sago kɛ cɛmanw na n kɔrɔ ne kan k'i fɔ k'i barikada o de kama n'u bɛ Turelakaw sɔrɔ ko kɔɲɔba 3 tun bɛ Kɛmɛ Burama fɛ Yogoro Mariyama Sire ani Jugufa o de kama an bɛ dɔnkiliw lamɛn an tulo b'u la ten fɛn o fɛn min bɛ wele ko fasa parce que n delila k'a fɔ yan fasa ye fasiya de contractelen n'i ye fasiya don ɲɔgɔn na o de bɛ kɛ fasa ye o de kana ka ɲɛfɔ fɛn o fɛn min tɔgɔ ko fasa a dɔnkili phrase kelen o kelen n'i y'a ta kɔrɔ de b'a la c'est pourquoi jeli bɛɛ bɛ se k'a da dɔnkilidala bɛɛ bɛ se k'a da mais k'a fasɛri o gundo tɛ bɛɛ kɔnɔ o de bɛ jeli ni ŋara bɔ ɲɔgɔn na parce que ŋara ye de min bɛ ɲamakalaya so dɔ ka siɲɔ kɔnɔ dɔn parce que i bɛ taa sɔrɔ ale bɛ fɛn o fɛn min fɔ puisque histoire ye bolofara fila ye mythe ani réalité c'est à dire nin de kɛra yɛrɛ yɛrɛ o ye tiɲɛ nka bɛnkan sɔnna nin de ma bɛnkan sɔnna min ma bɛɛ b'o dɔn nka gundo yɛrɛ yɛrɛ o bɛ ŋaraw de kɔnɔ o de bɛ ŋara ni ɲamakala min ma se ŋaraya ye o de bɛ danfara b'u ni ɲɔgɔn cɛ donc dɔnkili in dara ten u sira u bɛ ka nin fɔli kɛ a bɛ kɔrɔkɛ barikada dugu nana jɛ tuma min a ye Ala minɛ ka wuli ka cɛya masiri bɛɛ bɔ fɛn o fɛn min b'a tanga nɛgɛ ma a y'a bɛɛ bɔ k'a da k'i ɲɛsin tata kogo ma u y'a bon fo k'a sogo yɛrɛ kɛ u ye Burama bon fo k'a sogo yɛrɛ kɛ jelikɛ nana ka na filɛ kɛlɛcɛw ko nin lakali bɛ gɛlɛya dɛ ko ni Samory kɔni ɲɛ dara badenkɛ kan tan non k'an bɛɛ bɛ to Sikaso yan puisque a tɛna segin a kɔ bɛɛ bɛ to yan ni fɔlɔmɔgɔw kamana ganna kuma bɛ to an de bolo a dilancogo b'an bolo jelikɛ ko nin ka nɔgɔn komi nin t'i ye kama a ye nin to yen sisan aw ka fɛɛrɛ kɛ aw bɛ su wɛrɛ ta k'o masiri k'o kasange k'o bila ni an sera ne b'a bali a tɛna dɔn k'a dɔgɔnin tɛ u nana sisan ka na se tuma min na u ko Samory i badenkɛ dakɔrɔbɔ a kɛra baara ye dɛ i badenkɛ y'a yɛrɛ ni di Samory ko k'o bɛ se ka kɛ cogo di a ye n bila fo n ka taa ɲɛ da n badenkɛ kan
o don mɔgɔ ye masakɛ ɲɛji ye a bɔra a nana kuma min ka n'i jɔ su kunna jelikɛ k'a ma ko sabali Toure mɔzɔn ibn Jabali ne y'a ɲini i fɛ e ka badenya ka bon cogo min hinɛ min bɛ e la kanu min bɛ e la ka ɲɛsin i balima ma ne m'a ɲini i fɛ kisɛ ye Burama jɛngɛ cogo min na i k'a lajɛ bari a tɛna tɔ to i la o kuma ne y'a ɲini i fɛ jelini jatigiya kama ɲɛ ma i ka nin kelen to yen i ka ɲinɛ a kɔ jelikɛ ye nin fɔ a y'a nɛgɛn de pour que a kana dayɛlɛ parce que kɔrɔ wɛrɛ de talen b'u bolo ka bila donc u ye su ta ten ka taa don c'est pourquoi dalakan dɔ bɛ yen a ka gɛlɛ Sikaso ka duman f'i ye dɛ nka o n'a kɔrɔ don bari o bɛɛ bɛ kɔtɔrɔni jiko in na donc Samory kɔni tora n da de nɔfɛ c'est pourquoi ne a ka ci nana kirina bolila u nan'u kalifa ɲarew la yan ɲarew k'u ma an tɛ se Samory ka kɛlɛ kɔrɔ dɛ mais quand même an ka soforokun bɛ yen o de y'an sigiyɔrɔ Jɛlɛbugu la yen u y'o d'u ma olu nan'u sigi kɛlɛ taara Narena ka kuma min Narena fana bolila parce que ne Samory b'a f'i ye de a fɔra n da ye seri bara e jija dɛ ne n da ye b'i bara n'i m'a bɔ o tuma e bɛ fɛn min ɲini i b'a sɔrɔ donc Samory ye dugu caman menacé tan hali min ye Samayakaw ye olu bolila ka sigi Wɛnzɛn hali sa mɔgɔ mɔgɔ min ka du bɛ Samaya i b'a sɔrɔ a fankelen bɛ Wɛnzɛn Samory ka menace de nana camanba ye nka Samory ka fanga nana da Bamakɔ yan Amadu ayi Samory ma don Samory ma don Bamakɔ bari wagati min ci nana kana fɔ ɲarew ye ko Samory ka ciden nana k'a ko k'a mago bɛ aw la ko mun na ko non ko Samory ko k'a fɔra ko n da in nana aw bara ni n da in don bɛ aw bara a y'a bɔ ka di yan n'aw m'a bɔ ka di yan n'a don bɛ mɛnɛmɛnɛw la n bɛ don a nɔfɛ n'a donnen bɛ mɔgɔ kaman kɔrɔ n bɛ kaman in kɔrɔta n'a bɛ woro de kɔrɔ n b'a kɔrɔta ni ninnu ye gɛlɛya ye min kɔrɔta la n b'a kari dɛ mun y'ale ka kuma ye o y'a ka cikan ye Samory kun t'a tu kan nɔ Cherifla de ye Samory sɛgɛ Sikaso y'a sɛgɛ a selen ko la Bugunikaw bara olu y'a sɛgɛ parce que diɲɛ ko bɛ kɛ dugutigi ko Samory ma ko ale t'i kunbiri bilakoro ye Samory dɛsɛra ko la dugutigi la o de ye Kulubali dugu min ka farin Buguni dugu bɛɛ ye a labanna ka mun de kɛ a commencera ka dugudenw faga dugutigi ko a ma ko non k'a ma se nin na ne hakili bɛ ne de ko tɛ ne ka dugudenw kɔ o y'a ka masiri bɔ ka n'i jɔ k'i kunbiri Samory ka kuntigɛla y'a kuntigɛ a ka jelikɛ fana k'a tɛ ŋɔni fɔ maa ye bilen o fana ye kunbiri y'a kuntigɛ hali sini o san yɛlɛma tulonkɛ bɛ ko la k'aw bara Buguni mara kɔnɔ donc wagati min na nin ci nana kana fɔ ɲarew ye ɲarew ye ɲɔgɔn sigi bari kabilaba saba min bɛ yan ɲarela Tawatila Darabela u ye ɲɔgɔn wele ka ɲɔgɔn sigi maintenant Ala nana kɛ a don kama Jakaw ka karamɔgɔkɛ dɔ bɛ yan u ye ɲɔgɔn ye tuma min na cogo jumɛn bɛ nin na mɔgɔ tɛ se Samory ka kɛlɛ kɔrɔ Ala nana kɛ dunankɛ b'u kɛrɛfɛ ɲarelakaw n y'o de fɔ n ko ɲareya tɛ tɔgɔ ye ɲareya tɛ jamu ye ɲareya ye ka i to bila ka sini ko dɔ ka sini ɲɛsigi olu ko a mana kɛ cogo cogo Ala ye dunankɛ bonya don nin ko in na an t'a fana wele an k'a jira a la wa k'a ɲininka awɔ u nana u k'a wa dunankɛ e kɔni b'an fɛ yan sa dɛ nka Ala nana ni min ye o dɔ de filɛ nin ye kɛlɛ kun bɛ an kan bari Samory ye ci bila ka na ko n da in b'an bara ko ni n da in ma bɔ k'a bɛna dugu kɛ tomo ye an dun tɛ se Samory ka kɛlɛ la ayiwa an kɔni fɛnɛ a sera an ma an bɛ ɲɔgɔn ɲɛ la nka an kan ka bonya jira i la dunankɛ ko a b'a ɲini u fɛ k'u ka tile 3 d'a ma k'a bɛ don ka Ala ɲininka o dunankɛ kun ye dɔnnikɛla ye ja karamɔgɔ don hali sa su filɛ Darabela misiri kɔnɔ a su dalen bɛ donc maintenant ale de ye seliji ta ka don ka tile 3 kɛ kaliwa la komi bi na ne ma datugu yɛrɛ da la caman t'a dɔn ko kaliwa don sinon kaliwa ye kelen na Ala bato dɔrɔn de sinon n'i jɔ golo kan ka bɛɛ bɛ kaliwa la o bari e kelen de bɛ ka Ala bato sisan donc maintenant après 3 jours tile 3 in dafalen kɔfɛ a nana bɔ a bɔlen a ye jatigiw fara ɲɔgɔn kan a ko ne donna n y'a ye effectivement aw ye fɛn min fɔ o tun bɛ nalen nka ne labanna ka Ala deli Ala sɔnna ne ta ma ko kuma y'aw hakili latigɛ a ko Samory mana mɔgɔ kelen ni bɔ yan
n'a ye mɔgɔ kelen kunsigi kelen kariya o kuma laharikɛ ma jɔ dɔn ne ni ka taa kɛ k'o kuma bɔ awɔ mɔgɔw tigɛlen tɛ ko la o hɔrɔnya kuma tun bɛ yen a don kama bɛɛ y'i da k'i hakili latigɛ Samory ka wagati bɛ ɲini ka se o bɛnna tubabuw nalen ma yan tubabuw de bilara Samory ɲɛ n ko Samory danna bolibana kɔ de la a don su dara f'i bɛ yɛlɛ su kan ka kɔ tigɛ tubabuw bilala a ɲɛ ka don Bamakɔ tubabuw donna Bamakɔ donc tubabuw de nana ka na Samory ka kɛlɛ kɛ finalement olu ye kɛlɛ de kɛ bolibana da la o kɛlɛ min de kɛra dɛ Samory labana ka capturer yen de kama fɔra ko boli banna an y'a mɛn ka caya k'a fɔ même monument minnu bɛ yen ni u kɛmɛ k'a fɔ ko Samory ka kɛlɛkɛdenw dɔw y'a jira n'a k'a fɔ ko olu tɛ Samory ka kɛlɛkɛdenw ye ko sabula Samory ka kɛlɛkɛdenw ma don Bamakɔ kɔnɔ ils sont jamais rentrés Samory minɛna bolibana da la kɔda in na sofaw ye Samory ka sofa bɛɛ lajɛlen ban Samory minɛnen u nana siri tubabu ko Samory ma ko ta dernière volonté fɛn laban jumɛn ka di ye ɲɛnamaya la parce que e ɲɔgɔn masakɛba e ɲɔgɔn kɛlɛtigiba e ɲɔgɔn tɔgɔtigiba mɔgɔ k'e minɛ tɛ k'i sɛ minɛ ka t'i bila o tɛ ɲuman ye an b'a ɲini fɛ laɲini laban jumɛn b'i fɛ i n'i kan ko la n'an bɛ se k'o d'i ma Samory ko fila k'a fɛ k'a b'a ka saran de fɛ e m'a ye na fasa bɛ da ko bonbala saran kɛ i ka jama bala wara wɛrɛ naani saran sarangosi saran nin bɛɛ dara Samory muso kelen de tɔgɔ la saran kun ye Sise ye wagati min na u ye dernière volonté ɲini a fɛ n'a ye nin f'u ye tubabuw ko ça c'est simple an de y'a layidu ta ye o kuma an bɛ taa i diɲɛmɔgɔ yɔrɔ kelen min bɛ na an jɛ ni muso yɛrɛ jɛna n'a ye effectivement u nana u ye Samory muso saran wele ayiwa k'i cɛ ka laɲini laban kuma laban min ɲinina a fɛ o de y'a ye an bɛna taa n'a ye ɲanima bori la o kuma e ka fara kan ka taa n'o exilé saran ko k'ale tɛ taa ayi saran ko a tɛ taa tubabu ko i cɛ muso joli b'a bolo nka e de ka d'a ni ye a ko k'a bɛ e de fɛ a ka laɲini laban e ka taa bila saran ko a tɛ taa minnu ma ko kɔrɔ dɔ ye saran jalaki saran ɲininkali saran ko mɔgɔ bɛ tugu cɛ de kɔ min ye woro 10 tigɛ ka t'i ɲini somɔgɔw fɛ Samory ma woro 10 tigɛ ka taa ale ɲini Samory y'ale somɔgɔw faga de k'ale karaba fu donc ko kama a tɛ tugu a kɔ ka taa o yɔrɔ bɛɛ a ka jelikɛ n'o ye Morifɛja ko nin tɛ se nin na ko jatigi kɔni muso fɔlɔ y'i ka ɲamakala di ni saran tɛ t'i nɔfɛ wajibi ne bɛ t'i bilasira donc o de farala kan ka taa bila a ka ɲanima bori la n'o taara n'a ye fo Ilka ka taa bila Gambie n'o kɔnɔna na ni Ala sɔnna ma an bɛ bi ta jɔnya jeli makan ka kɛ ni waatiw cogoya ye baro in ka di kosɛbɛ kuma kuncɛ kuma jumɛn bɛ ka da ni kan teliya la bon kuma kuncɛ la komi n y'a f'i ɲɛna cogo min na n ko Turelakaw ka baro bɛ diya ne ye Ala ye kabini n bɛ denmisɛnniya la ni Turew jɛra Amadu Ture ninnu b'o la Muktar Turew b'o la ka na se jatigi mara ma ni kira ka dafejɛ n'a badenkɛ sɔnna kan ta ka tila k'an kalifa Bulkasum n'a dɔgɔkɛ la n'o ye Kuta Yeya Ture ye o tɛmɛnen kɔfɛ n bɛ don Jalakɔrɔji mara kɔnɔ bamananmuso n y'a fɔ a ye n ko ayiwa n ko fulakɛ m'a ye dɛ n y'o fɔ a ɲɛna ka dɛsɛ n ko fulakɛ m'a ye bamanan ka Yayi Jara an bɛ foli d'a ma nin wagati Jalakɔrɔji n y'o de f'i ye n ko bamananya tɔgɔ tɛ jamu tɛ a bɛ wale dɔ de nɔfɛ a nana min kun na ko bamananya tɛ ka to tigɛ da la ka tila ka kalon tigɛ da la k'o tɛ hɔrɔn danbe ye bamananmuso min b'a fɔ ko ni sɔnna ma n ka npogo kɔnɔ kelen don n'a ma sɔn npogo dɔɔni ma an b'ale fo Jalakɔrɔji ni Yayi Jara ye o tɛmɛnen kɔfɛ n bɛ barikada kɛ Babelenge Sɛnpara ye Bananbakaw ka belebele n y'o f'i ye olu de ye Bananba dugutigi kɛ ka tila ka na Jelibugu mɔgɔbaya kɛ a n'a badenkɛ n'o ye Bakari Sɛnpara n'o k'a ma ko Basangari n'an y'ale fɔ waati kelen na min ye Kulubalikɛ bɛ yen hali n'a sɔrɔ a bɛ to ka baga ma ka malilew d'a ma n'o ye Jangoba Kulubali an b'a fana fo donc ka lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo minnu kun tulo b'an na Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan
ambi yere foki wale nyumando jali ma ka do ki haisa ala ka bara nyefoli ko nyuma ya rabbi adoni ana famuna sabali na farfuni ala ka dima amin ni ala sona ma sigida wero ni ala sona ma ni jemu kai ambe atola se inshallah ambe ko segin foli ke ni wati na Muhammad sogli me Cherifla jabarani sanfe jamanen kono jamanen koka anda me jemu kan keneka dame mi ni mari sigile menay ni foite dafa fokata soro dame dafalendo jamukan aw munu ya kanu jamanen kono jamanen ko ka te fo aw munu ko keren yala aw munu ya don ka fo ko manifiyante ta dame ko foli belebeleba amota ko onyesi aw ma Cherifla jabarani sanfe ka nyini ala fe hali sisan anga jamana basigi ni beni kelen ala ko sabatala jamana nyemgo ala ka hakili nyuman duma ka foli wali nyuman don ta ka nyesi ya fo Congo Brazzaville an kanu baga bado be no an yere kun ka mayi mami ni tele Cherifla suni tle na te fako ni sambaba na abitigi robembe Congo Brazza Pont Norma akoko ni dame emission sera na le ala jalebe banade ale ba ka foko jamana in fem belebele ba de blala kwa menye foli minke abale kenya de ka to tungala ona nyogona francikaw fana yo o chaman fawye ola Cherifla ere asigiraw de kama mami nana na hakinna kana tele insigi dine nyem kola ale de folo nana ki jo ko islamia salite jiko de do dambe de do Seif Ousmane Madan Haidara amba anaka demaya befo ya fo bangoni jangne bugu ka duwaw ke ala ka wati were rana wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.